Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galonde segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا القائل خيركم من تعلم القرآن وعلمه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أم المشرف لا تفي لجبو أم بوفون إسلامي كفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قرآن دي حدا مدينة an islamia ka sariya sumbai noyi amba fuma ko constitution ale de be hada madiya glanchu ana cinchu bela jere nyefo mawi wa alakira sallallahu alaihi wa alihi wasallama atato ay femba flaminto aka manto mbulo oyi qur'ane ani aka sodungew qur'ane aka ngata bala hukumu konnala ankaramo a sheikh mulay hadi quraishi ana de me bawo noyi qur'ane kanuba ani anga bidon doni katoy noy jam'iyatu ahli alquran wal ulum al-asriya ulu yake uyere kan ladaye sanwosan ube donosgi qur'ane tola anga bi doni noy science woni qur'ane be yoromu nyefo ka uluda mawklokan attaku tani sabana ndekera nyina kene imbesi kalabankuru ma bacha mantume kene kono waslamew qur'ane kan bawo bora kan wele injabi ni doina kosobe yaqub dukuri noy anga jamana en doni kala badoy segaskeli kala do ali dado ko do la kulu nyefo qur'ane kunka ko d'abord il est ala garandi qur'ate ko toro ka soro non toro ni ala ka jarabi di ka jili wala ana ronna odete me ka ke jugu soro yo fo ka ta fa jugu la ala ko ya garanti ka bo odema woye kilenye nuktaw ka cha mbani ko yambe fla sabata dron aflana الله تعالى أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض وأن يقوم بحديثكم كو حديث الجارية على كده مسوني نكا كو جمسوني كو على بمي مسوني كو على بسانفة القرآن فنكو أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض يعني أول لما يرى جودي masami be sanfé akana tadugo kono ke kadde aw datuga kono ka aw bla kono ka datuga aw dala ka ujiga kono bon ko masami be sanfé bon antara sur hadi klasu kono klasi chama kono koro do taranda manama sahajona abe anka aqida nanka tawhid tinya ni kenya blay kunna ni la kloya me dola ko ala be sangulo flansan fe sangulo folo inde ko ala bodi kono ko lu mo fode ko ala yere dia fo amintum man fi samai ko so ko ala be sanfe do ko ye sanfe la koroke ni sangulo ban sanfe de anna do ye baroke barocho ya ko ajorola abala amba fe ke ya kalide ako karisa halnati sangulo folo kono sangulo wulon lay dokene ala bodi kono kene manake aqida betinya tawhid betinya parce que ko ala be sangolo kono wo kore ala te al arshi sanche ala be al arshi jukorade bo kore aqida betinya na tawhid betinya na i ala bo aka abe wasol yoram ye aya mu an kire ala ba ko ka ali al arshi sanche donc ya bo al arshi sanche kana ala yere jini kana anga sangolo la al arshi dumbe anga sangolo sanfe fokat de matim donc ni aqida façon ni kere façon kan nunu ta se kan kate wote men ko aya dobe nabillahi yunus tumamina allah taala ko dugu semana jembeli ka mo halaki kadaka yusuf yi wati janke abe kan ko wele kata ala ko la ka jogo beke dobe kan ka karaka kafiriyata وتما الله تعالى يونس ما صوم دافع يكمل بين حلقة يونس فنا عليه تريا كاكا منهم شيء كان يبيبو والله تعالى دمنا فهم بين نينك صوم
iman kan ka bɔ fo ala ka ordre nati ka fɔ bɔn annabi 600 e ka bɔ jɔna fo ordre de ka di ma ko bɔ ale kirira ka bɔ bon qur'an ko ka bɔle fa dhanna allan naqdira alayhi aya bisiki do be naqdira ko ka jumanye ko aya bisiki ka fo ne ala tenase ka anyangi ka mina ka nyangi laka bon minnu ba fora kan o ka kan ka dilan k'a fɔ ala tɛ se fɛn dɔ la a yɛrɛ bɛ mɔgɔ ka tawhidi tiɲɛ ala bɛ se fɛn bɛɛ la inna allaha ala kulli shay'in qadir donc naqdira ni yɔrɔ k'a fɔ ala tɛ se qadara yaqdiru a bɛ se a tɛ se a kɔrɔ to ye a kɔrɔ de allan nudayyiqa alayhi Yunusa tun t'a dɔn k'a fɔ ne ala bɛna degun s'a ma ka laban ka a bila ji kɔnɔ jɛgɛ k'a kunu o degun nin k'a fɔ ne ala bɛ sɔn a sa o ɲɔgɔnna s'a ma a tun ma sigi n'o de ye mais k'a fɔ ne ala tɛ se k'a kɛ minnu ye naqdira kɛ sebaliya ye o kuma ye kojuguba de ye tafsir kɔnɔ an k'o bila pewu ala ka limaniya d'a ma dɔ wɛrɛ filɛ nin ye bal rafa'ahu allahu ilayhi nabilahi isa a fɔra dɔw ko ko a gengera ko ka tila k'a faga diinɛ dɔ bɛ yen olu ka akida yɛrɛ y'o de ye ko a gengera a laban a sara isa sara a gengera ka tila k'a faga fagali ni saya tɛ kelen ye fagali de bɛ kɛ saya bɛ sɔrɔ ka na Allahu taala y'o tigiw jaabi ko bal rafa'ahu Allahu ilayhi k'o to yen ko ale Allahu taala ye isa tanga juguw ma ka tila ka isa la yɛrɛ bak o to yen rafa'ahu Allahu ala isa la yɛrɛ ilayhi ka taa ale ala yɛrɛ fɛ yen bon an ye karamɔgɔba dɔ ye o bana nin ma a bɛ arabu jamana kan ye n t'a fɛ ka n yɛrɛ bila a tɔgɔ la mais lɔnnikɛlaba dɔ min bɛ lamɛn dunan kɔnɔ n'a ko n ko mɔgɔ miliyɔn caman b'a lamɛn o bɛ sɔn a ye mais nin yɔrɔ kelen na ale ko bal rafa'ahu Allahu ko ala ye min laɲini k'o tɛ isa farikolo ye k'o ye a manzila de ye isa daraja ko ala y'o de kɔrɔta ale y'o fɔ bon an bɛɛ dun sɔnna ni ale ye a kɛra sababu ye dunan kɔnɔ mɔgɔ bayirika caman karamɔgɔbaw la min ko isa ma yɛlɛ kuma tɛ ka jigin parce que seku b'a yɛrɛ ko min fɔra k'a kɔrɔta la ala ka ye min kɔrɔta ka taa a ye fɛ yen k'o tɛ isa farikolo ye k'o ye isa daraja de kɔrɔta la olu bɛ mɔgɔ bila fili la ka kuranɛ aya yɛlɛma yɔrɔnin kelen an kan kɔrɔsa la parce que ala ko bal rafa'ahu Allahu bal o to yen u ko k'u y'a genge u ko k'u y'a faga o ma kɛ ni ala y'a yɛlɛ donc min a fɔra min gengera o tɛ daraja ye o daraja tɛ gange daraja tɛ genge abadan bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ daraja tɛ genge n'a fɔra o bal o to yen rafa'ahu Allahu ala y'a kɔrɔta o kɔrɔ ye aw ko k'aw ye min faga aw ko k'aw ye min genge aw m'a faga aw m'a genge ne y'a la yɛlɛ o y'a farikolo ɲɛnama de ye n'i y'a yɛlɛma dɔrɔn ka kɛ daraja ye i bɛ jaabi k'a fɔ daraja tɛ genge kuma tɛ k'a faga dɔ wɛrɛ bɛ la ka ko wa khatamun nabiyyin nin aya ninnu mɔgɔ bɛ kan k'a bɛɛ kɔrɔ de yɛlɛma a bɛɛ de kan ka ɲɛnabɔ nin kɛnɛ in kan nin ye lɔnni kɛnɛ i bɛ mɛn afiriki yɛrɛ bɛ i t'a ɲɔgɔn ye kuma tɛmɛni dɔrɔn an balima minnu kelen bɛ k'i cɛsiri ka nin baaraba kɛ mulayi ko ma ko ale yɛrɛ dabali bannen bɛ jama de bɛ minnu bɛ nin baara bɛɛ kɛ k'ale wele n ko nin ala ka dɛmɛ de ala k'aw dɛmɛ a la mɔgɔ mɔgɔ ye ala ka diinɛ kɔrɔta ala b'i kɔrɔta ko wa khatamun nabiyina bɛɛ b'a dɔn hali arabukan na o ye annabiw laban de annabi min annabi wɛrɛ tɛ na a kɔfɛ ala kira de y'a laban ye a dan don annabi wɛrɛ tɛ na ni annabi wɛrɛ nana dɔrɔn i b'a sɔrɔ o ye ala kira yɛrɛ n'o tigi tɔgɔ fɔ n'o ye isa ye k'a yira fana k'a fɔ a bɛ na ale ala kira ka annabiya de kɔnɔ n'a nana hali ala kira ka khalifa ba n'o ye mahdi ye a n'o tile bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mahdi b'a fɔ isa bila ɲan ka sali isa b'a fɔ nin waati alimamiya ye e de ta ye o kɔrɔ e de bɛ ala kira nɔ la ala kira ka waati bila o tuma isa bɛ bila jama ka fara jama k'a kɔfɛ mahdi bɛ bila ɲɛfɛ a bɛ sali n'u ye dɔw ko khatamun nabiyina u b'a fɛ ka ala kira jɛ a la o ko non ko khatam ye bolla nege khatam ko ye bolla nege de donc wa khataman nabiyina ko ala kira ye annabu ka bolla nege de wasaka annabu masri jonyo fiye an b'a fɔ ni bɛ tafsir kɛ
ibe tafsir ke ka be sunna ye tafsir mi fo ala kira ko mi yere fo kanovuli ala kira ko la nabiyya ba'di atoko dara yere ko al muqaffi atoko dara ko al aqib hadisa yere kacha kana koro do fo min bena ala kira yere ka sunna na ka hadisa sahalen be wuli hadisa sahalen jama de ko ala kira an-nabu lawani ala kira yere ko la nabiyya ba'di ala bi wele tene ko fe donc khatamun nabiyina ala ka kuma kan ko koro yelema ko koro an-nabu ka bolu la nege a o ye fenye mi man kan ka fo fe onu do ka da parce que anya be mo chamawna dalen ba kumawla akan kan yena woni kere kan ala ka de ya damma mala suno mo ko ta jemiye o de ye ko dugukolo fana munumunu ni man kan ba ano fe anyire kram ko no te suni te boyan dum ambe kremi kan ni science islamia dine science qur'ane ere science ambu de kan na man nyina ko kene ka kenya bo yorosi bo nunu koko yasin kono allah taala ko والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبح من يعني وكل في فلك يسبح وكل كابر في فلكين فلكون فلكين يخرج ماي أو يبي لولو دوننا مليار أبebe بور la sira de ka sere to ko falaku lolo be boni anka dukulo be kanka bori tlebe kanka bori sira do ne kono sira ala dia da ka kana bwa kono abada o sira nyun de to ko al aflaq a jama aflaq ye aklen to ko falak ala ko qur'an kono lolo num be fi falakin o kata sira kono yasbahuna ko bi kanki new jaga jago bi new ji ko to mina an fana fle fo yam ko na tan fo yam ko mi jide an fana be kan new ko no manda jete mina la jonya Allah wa kullun fi falakin yasbahun o mun ma son ko do ko be mun ala do ko fe abe na ma de o do ko do ko tala ko la ko do wa shamsu ana wal qamar kama ama e do ko do ala o jabi fle an ko qur'ane siyaho ni be qur'ane karam kana aya klepeta aya mi mo fonye fe ibo fle aya mi betu kana ibo fle ni ba fe ka korona ay fo ko siyaqul qur'an na fi tuntara safe ala ko yawmna subhanalladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu dukulo qur'an ale mo rabbi dukulo bala katla ka fo dukulo anitle ani karo yasba wa kullun fi falakin ka be kan kan new new ni ba munyira tele mal de irawa ko du ko be kan kalam ma jonya fo allah karo be kan kalam ma jonya fo allah tile be kan kalam ma wa shamsu tajri ya be buri rati ala kala man ya dam hakila wa tajriya le da fa jota ala kala man ya dam an kan be mi fo an ka qur'ane place dam ala e bunya billah ni karamo keme kuma na karamo min ka bwambulu na mo beye ni do rebe anto tigi yere long na qur'an aya jene fanya ama ko qur'an aya mi majje mi qur'an aya do ko al bayyinat ala ko qur'an ko no huwa alladhi anzala alayka al kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al fitna ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah donc ni qur'an aya jera halna ti yanga dimsede an ganga karamo ko kuma bedla mi ni qur'an jere ko ngata anka o de ko yokora ne kunya ala te kuma kibe mo warala me ne be kuma sunata allahumma salli ala muhammad wa sallam usman samaki nale fana almami nga jamana kono woni kene ma koro do fana do ale fana ye dakunya flasoro ka fo anyi allah ta'ala wa barakatuh ambadi alislamu ansira khairla ambani masa ta'ala fa aka antle herala nganyana maya alaka ke dinen kan nambe laba alakan laba dinen kan alaka anson fa agata anson aka aljanna
ala kan an kisi fo aga ta an kisi jahannama ma an baden islamu an bɛ kɛnɛ min kan bi a bɛ fɔ ni ɲɔgɔnna kɛnɛw de ma ko alikuranɛ ka kɛnɛ alikuranɛ ka kɛnɛ o ye ala ka kɛnɛ de alikuranɛ ka kɛnɛ o ye ala kumakan kɔrɔtali kɛnɛ de ala ale kelen pe de danni kɛ ala ale kelen pe de bɛ saya kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ban ka tɔ to ale ala kelen pe ɲɛda sanuman de ye ale de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ ala kumakan o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ ala ka yamaru kan o de bɛ boli fɛn bɛɛ lajɛlen kan banbɛ kɛ bɛɛ ta ma ka sɔn ala kelen pe de ta ma bɔ bɛ kɛ bɛɛ kɔ ka tugu ala kelen pe de kɔ ala kelen pe ka diɲɛ wasara bunahadamaden ye ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka diɲɛ kan ala kelen pe ale ka wasa a ka jɔn kɔrɔ o de ka fisa ni diɲɛ bɛɛ ka wasa i kɔrɔ ye ala kelen pe a ka jɔn ka ala kelen sɔrɔ k'ale ka diɲɛ sɔrɔ o wasara ye ka bɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen a n'a kɔnɔfɛn bɛɛ lajɛlen ma Allah subhanahu wa ta'ala a kumara bunahadamadenw fɛ ni alikuranɛ de ye ala y'a sɛbɛ fɔ hadamadenw ye ni alikuranɛ de ye a b'a fɛ diɲɛ ka kɛ cogo min na a kumara kan a ka alikuranɛ de kɔnɔ lahara fana bɛna kɛ cogo min na a kumara kan a ka alikuranɛ de kɔnɔ minnu tɛmɛna ka kuma olu ka ɲɛnamaya kan o kɛra alikuranɛ de kɔnɔ anw minnu bɛ yen bi ka kuma anw ka ɲɛnamaya kan kumakan na kumakan minnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye wilibali ye ala y'o fana kɛ a ka alikuranɛ ba de kɔnɔ minnu bɛna siri ka kuma olu ka ɲɛnamaya kan ka bɛn olu ka ɲɛnamaya lihalaya a n'a kɔnɔko bɛɛ lajɛlen ma Allah subhanahu wa ta'ala ye nin bɛɛ kɛ alikuranɛ ba de kɔnɔ alikuranɛ tɛ kɔrɔ a kumakan tɛ kɔrɔ a bɛ fɛn min fɔ a bɛ bɛn wagati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko ma ka da kan danbaga fila tɛ diɲɛ na kɔnɔfɛnw na ni ala kelen tɛ alikuranɛ ala kumakan tɛ alikuranɛ bɛ bonya yɔrɔ min na ɲɛnamaya bɛ bonya alikuranɛ bɛ kɔrɔta yɔrɔ min na ɲɛnamaya bɛ kɔrɔta sɔrɔ yen ala k'an kisi alikuranɛ bɛ buruja yɔrɔ min na ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen bɛ dafiri ye ka buruja ye an balimakɛ ani an kanubaga ani silamɛya diinɛ kɔrɔtabaga n'o ye fadilatul akhul karim al-imam Quraish a bɛ nin baara min na nin ye a ka kan waati mana koron cogo cogo an ka jɔ nin kɛnɛ in kan ka ye a kɛrɛfɛ a ka dɔn ko nin kɛnɛ in ko kɛnɛ in ye ala ka kɛnɛ de ye kɛnɛ in ye silamɛya ka kɛnɛ de ye kɛnɛ in ye diinɛ ka kɛnɛ de ye kɛnɛ in ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam o kɔrɔta kɛnɛ de don n'an sera ni ɲɔgɔn kɛnɛ kan a ka kan an ka dugawu kɛ an balimakɛ ye a ka cɛsiri la diinɛ in a kɔrɔtali ani diinɛ in sinsinni la an b'a ɲini masa subhanahu wa ta'ala fɛ ale n'a baarakɛɲɔgɔnw ani maa o maa bɛ ka cɛsiri kɛ alikuranɛ ka sabatili ani alikuranɛ ka yiriwali ani alikuranɛ ka sinsinni na an ka ɲɛnamaya kɔnɔna la ala k'an maa bɛɛ lajɛlen dɛmɛ
ala kan korotani alqur'ani ala kan korotani alqur'ani ala kan an barakani alqur'ani barakai ala kan an sinzini alqur'ani barakai ala kan an yiriwani alqur'ani barakai ala ka korotani amani alqur'ani barakai kallaban ko nyumandi amma ani alqur'ani barakai mulai hadi quraishi yere atuyo wala ndami nabbe nindwe ni tem tumbe ukan odi qur'ane odi donu bela jilen bay kenken nyala anga bi donu nama fuma ko science alquran ummul ulum al-asriya alefna min soro kenen kono ka fanyi anga jangula me bela jilen bismillah ka bela jilen fo ka bela jilen wala nyumon do ka ngani soja yiraw bela jilen na ka nganye mo fo ni kenen kan amba damine jumena anga ministry darlaba la ayaka segal la kana obea ale ka foli ko fe anga dinenye mo ambu bela jilen fo au conseil limama ka fara kalabanta ka amba bela jilen fo ka anga duti la ka fo ka jamba bela jilen fo o ko fe ambe qur'ane ka surafana kenedeka surafana kene mi ankara mo bamu nu bora sa saba min boranye ala ka barka do anu bela jilenna akilo kele ni cha ka kurushi kanuna ou bien qur'ane kanuna note kurushi kanute kurushi ni adama den to bela jile kele ala e ficini min kalfamma berete même ala barka da ka manyala wen kanu ka do de ka unu ka donimba ne tulu bodonna me kuma u ba foko donba kunu ci u ka yere majigina ola qur'an mu ala ka kitabu de do yahdi lillati hiya aqwa ni ka geleya nana ni iye fere solution keme surala iba sura qur'an ta de meilleur de huwa aqwa ni ma do alsa la yatihi albatilu min bayni yadayhi wa min khalfihi galonti na nye atena ko kitabu temenu falsifiera tawrita falsifiera injila falsifiera mais qur'an te falsifié ala yo garanti dans ma qur'an kono ako inna ndella ka fiye ala ka aya babe yoro décret royalu be décret présidentiel be ministériel be ato be local be mais le décret divin n'alabna ka décision ban nous fo ema inna anzalnahu fi laylatil qadr inna sachez que aka donc fo ya ro la ka ba ko fo qur'an tala ambe ba kalama pronom personnel damiru shakhsi nale bena bada ismu e al zahir nous un nom pronom mais on nom pronom c'est inna anzalnahu pronom personnel abemi me fait mais parce que tellement que awasa adona ka damateme ko anti ta ko da to amafo afo kunte kuma don so ya konana akato kanda le tissu social un état fort un état soudé tissu social ako inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum ni aya nanga men tambe joya ni be le contrat social ni qur'an kono ko Jean-Jacques Rousseau le contrat social al-aqd al-ijtimai ni aya inde bi wasaula foka toto ni mamte Jean-Jacques Rousseau don français do al nasro philosophie bawro konana le contrat social la no Jean-Luc yo anglais Thomas Hobbes au fana anglais ou beyuka kilna dala le contrat social la Voltaire ya tadala Montesquieu ya tadala maleta ya tosro kadaka e explication kami abduna adama do hakilla neten shino fangata yoro qur'an inna nahnu nazzalna zikra ni kosumali ne ya jigi nga décret konna décision et puis jigi ni de atelier make du makolo ko kan conférence make traité make ka qur'an min bla ajigina ka bolla hunu mafuzu wala hadilla mi a page kele o kele en tête administration n'avait de papier bois en tête là quoi la ilaha illallah muhammadur rasulullah donc inna han epic arab kan ngara mo tulo ben kana ala ya ke une phrase nominale jumla ismiya adwam kateme mudari ko attaque verbal inna ikado tawkid
damiru bala katla kan nahanun ka faraka no pronom personnel parce que kuma mena fo kuma badu garantie de do na zanna zikra ni kusmani ciki ala bina mun dege wa inna dalil ngoto lahu lahafizun mbata nga fo lahara ni teme fem belare ni isera ne ga qur'an man tel lahara ma kono mobila jina oui une garantie tema kerefe fe sababe ni tulu fe tema kerefe no ta ala te jima lahara ma kono abobila ni te qur'an fe tema kerefe ni dindala la bobula jina ni te ala kerefe tema kerefe ni nda ka te lahara ma kono abobila aka alkaba an karamo buraka fo la maison sacrée ni ndo ka te lahara ma kono abobila an ta wakati ti inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun amba tanga fo lahara te falsifier quoi to min kene ma fara qur'an aya ba woro ni keme flani bisabani woro ka ma aya bannan ni keme nanni biolon vlan duru 1475 verset fo ima faraha o madina tay ka fara maganta ka 1761 verset ni fla fara le yonga qur'an ke femma fara ka femma bo atomina o dia to qur'an ala garantie dama mawo mania kalanga barana kenai ite fli ni jena wallahi rafana ikuna jara ko rufo famani tabahu daya fala yadillu wala yashqa mo ni sogoni qur'an ne ite fli wasin la radio ko problem ti dala ite kuna boya atla garantie mawo mafana yi ko qur'an mo mi sogala comme on flan mo flan ni kenega munu me kan na mesisa ni qur'an kanui ala ka maw nema ko sin la radio non seulement jena fulo antanyana karamo boraka qur'an fo yesa nete siguka wallahi ala ka barka do anulu ko man na fa man nuna i sogala il a faire jena wasin la radio tu as moins de problèmes tu n'as pas de problème d'ailleurs donc au feu de flan maintenant mo mi fana ko do ala dun fango fana fo ka so ka do nga wala le thème là ko man ya'si an zikr rahman nuqayyid lahu shaytan fa huwa lahu qarinun wa innahum la yasuddunahum an sabil mao mani ko do ne ka qur'anema me shaytan de ki térié quoi jologo kele mi bolla kel jologo kele me shaytan bolla idanyo abe shinyo fa abe wuli nyogo fe abi ike soke ki giri e ma jede nunu ube giri ba foko so be ko so giri kana jigula de shaytan bu kola ba akele do ka tarafe de dudala wala ala ye maw fana tanu munu be qur'an kalan shu ani tile donc me comme wala da be nyefe le thème be nyefe wati ko na lansara majambe dola Europe jinan thème ye jume ni tuye mukaddima introduction de avant-goût de tuye niyo thème ye jume le Coran la mère des sciences al-Quran ummul ulum khasatan al-asriya Oula, amba la saraflay. Saraflo be ke jume est-ce que dans le bien ka foko bitle don nous balla Coran na est-ce que le Coran a été surpris par des découvertes scientifiques, par des progrès scientifiques, par des données scientifiques? Nanyo dalu sur le Coran ko ko mamba sur khata ayauta ka misaliya di jema kaira fafo doni be bay Qur'an aya folon mamlu ma farratna fil kitabi min shay'in, nous n'avons rien omis d'écrire dans le livre. Yani foité quand on néglige Qur'an kono fem be a fitini fara belebele baka karamo bora sanga foye kaya be fo Qur'an kono do manaya be fo. Or la loi de la nature, la causalité des choses fait nous sababu sangi be jigi chugoji hadama de on aussi ou be fonctionner chugoji fallait faire on be fallait chugoji le monde végétal, le monde des animaux, le monde des hommes, les zones des djinns, le monde des anges. Faut Qur'an ko les expliquer. Aya flana mbamlo wati teode kulli naba'in mustaqar. Chaque annonce arrive en son temps et en son lieu. Bientôt vous le saurez. Moi bien wati de be Qur'an tafsir ke. Ngo wati de be Qur'an tafsir ke. Donc Allah va ko kulli naba'in mustaqar aw magan ko amata école là vous êtes des illettrés. Qur'an be jigi domina mo tannan de monsieur sebenna. Tannan
mais bi a bɛ cogo di a ye cɛbaw formé u ye diɲɛ ɲɛmɔgɔ ta Ibn Sina dɔgɔtɔrɔya sira fɛ a ka théorie bɛ diɲɛ fan bɛɛ bi université la a ma kɔrɔda a sara a mɛnna sociologie la Ibn Khaldun Jabbar a ye fɛn fɔ o wagati la jusqu'à présent Ibn Rushdi philosophie la donc n'o ye silamɛ cɛbaw de ye donc aya wɛrɛ jumɛn bɛ saba yɔrɔ n y'a fɔ n ko an bɛ aya 4 dɔrɔn de ta n'o tɛ kuranɛ falen b'a la ala ko cogo di sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Nous leur montrerons nos signes dans l'univers et en eux-mêmes jusqu'à ce qu'il leur devienne évident que cela, entre guillemets, le Coran est la vérité divine. Ne suffit-il pas que ton Seigneur soit le témoin de toutes choses? Kamina yirali kula fitir proche wa ala se kuma natungo sofa o tun lahara ma ko sanurihim fitir proche jena ala kra ekata eka eko kata mu e ala kra nana mwena ji wakati di parce que an chamate min kalama yoro antiquité be wa soro aramadiya ma 7 don folo tuma min aramadiya is nana fo ko préhistoire préhistoire de kɔfɛ moyen âge nana usurul usta o de bɛnna ala kɛra ka wagati ma 600 Jésus-Christ bangene 600 fo kana bila 1500 fanfɛla na temps moderne ka daminɛ anw bɛ temps contemporain de la donc ala ko nin wagati na san bakeli kɛmɛ sanurihim ayatina fil afaqi mena yiralu ku la l'univers la quoi sangolo la matière noire yoro min kede be ka adamadenya kamana ko be o de matière noire ye ala ye sangolo da ka dugukolo da yoro ka bɔ dugukolo ka taa sanfara fɔlɔ la lumière ka 100 milliards wa mugan naani boli do 24 milliards de l'année lumière o de ka bɔ dugukolo ka taa sanfara fɔlɔ la filanan sabanan naaninan duurunan mais matière noire de b'o la o de y'a to aya dɔ bɛ yen yanni n ka tɛmɛ c'est très important kɔnɛ kɔnɔ ala bɛ خلق السماوات والارض وما بينهما ما لا بين فو هما وما لا بين فو ما بلا ko 6 ayamin ay kuma jete minere bainahuma min be sangol ndugu ci abo fo aya sabala sababere be atafala ma ba ko la ko tile woro mais e kala je na so baina be huma ko nganga ke tile shigi nganga ke tile tan normalement ou bien mais o te ke passer matière noire o te ala ka programme na ko matière noire o tala jabbar o de be sangol ndugu makolo celala o masanurihim ayatina amina yiralu kulanga kabakula fil afaq l'univers là ou bien nyebi dans l'horizon là pas l'horizon na nyebi dans wa fi anfusikum u yere bakun wa fi anfusikum afala tubsirun o qur'ana yoro ko ne ka kabako ba were lay ini nakli be takasigi joli ke tile konnana 24000 fois de wa moi je ne sais pas i disukunga battement 72 fois bat wa soro itle bi korontoni fla de den dusukun bɛ commencer ka battement daminɛ a ba de bɛla ay haketo donc ko afiyan fusikum ne ka kabako ba wɛrɛ la afala tubsiruna atayi wa sanuri ma yatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq fa kata bangu ye ko ni ala ko yi muhammad ko yi kira ko yi ko tiɲɛ do jabara ngata wati te akaya wɛrɛ be ya ko cogodi ya allah taala ala kira ni qur'an ayat mega jiga ka mun so kadi atafe akoko katika Qur'an abidatile na kwa kananyina ala gol la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'ana fa iza qara'nahu fatabi qur'ana summa inna alayna bayana muhammad kini datile na le Qur'an ka fara nyogon ga ote ka mission takwa mena chew karaba munu be shuni kile tu nyona ta qur'ane fara nyonga o de makia ala kala o ta ka mission ya kaska ka kana ke ala ka la kana ke o dono dere fa iza qara'nahu fatabi qur'ana minga gelene ma ni jibrila ya kala ye sungola be révision générale minke o tugo jibrila ka kalanga ko summa inna alayna bayana o kɔfɛ min ye ka kɔrɔfɔ mɔgɔw ye kana kuranɛ kɔrɔfɔ dɛ ala kɛra ma kuranɛ tafsir kɛ n'a tun y'a kɛ an tun bɛ dan an tun bɛ limiter ala ta ni kuranɛ ala kɛra ta la o de y'a to a ye da yɛlɛ an filɛ o de kɛnɛ kan yan bi
inshallah nyo de fi ngo wakati de Qur'an tafsir ola yoro ala fleni ubi ala kira alayhi salatu wasalam me hadisa ta rolla ako al hikmatu dallatul mu'min haythu wajadaha fa huwa ahqqu biha ko tien les réalités scientifiques na sabatira ka foko lembe phénomène naturel flani nyogon tien no ye ala ka sababiya ou bien la loi de la nature no sabatira na fara ni sanji no be bin fale donc il faut mineke parce que o de ka hikma o de ka nyini fen ala kuti donc wala anye doni tabolo ta ko wakati ti ambe don fa bela jelena ka yira o jien man anyo de fo temi o de ka yira jien qur'ane de donum be bay anye doni folo jumenta ilmu nafs tarbawi ou bien ilmu nafs la psychologie be qur'ane kono wabi yoro jien ma ko don ba badobi atoko Sigmund Freud ite alni imana donin kala psychologie la doro iba to do autrichien do quoi européen autrichien nimsa ale ko ni haramade ni dimingo yisoro fulungo yisoro kika labo ko de kan parce que nabi kono abi jeli de kalaya ki i korojona ka fe nabi kono ka labo mais ala ko tugudi ale ko kiki est déchargé quoi problème na ala bon dibigo ki la do ala bon ala ko tugudi al kabt wal kazimin al ghais wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin ala mo tanu mamunu ku dibigo korula mo yu produce kun ka mine ka amu tokola wal afina anin nas aya anekanta aya men ngame yaro de ma wal kazimin al ghais mun be fun gel gaisu de ibay femana wuli da fam ko tagayasa a wulla kwa ka 100 degré tuma me ka funu ma se degré la ka sire la ka so ka setuye ka sire la o de gaisu mais ibara sidmo free quoi ale ma min fam ale hada madin a konna jele no bara madin mo ko bo chugo tikili ale o de ale no do ko an ka to lo ko e qur'ane do bandon parce que mo do be ka dibi mboni kuma idala kan do ba ta boni trenya kili do ba ta boni bere do ba ta boni marfai do ba ta boni mourir do ba ta boka guerre déclarée mais dien chibi mo kelenga dimin kan de be ka dien éclair de première guerre mondiale deuxième guerre mo nya wuli mo kelenga dibi yibe dugu nu fe be ci leta be mo keleta o nan je qur'ana ta mena be keta karamo bora so gol fo nay qur'ana na be lafiya anga man hajudi do fil hayat kisaw be nantina do langata ilmu ijram la criminologie enquêteur be min kama yora sabatira ka fogel zone de ka ko ou bien enquêteur de ka ko laba mo mi enquêteur de ka ko parce que zone mana ki ya chugo avec trace de la mimba to abebe amara ke chugo siga ti meko ou bien ka sabara lasi ou bien ka musharbe buru fe no ko be toyi ilmu ijram abe qur'ana kono abe yaquba tuma mina adiuni sera ka convaincu ka yusufu mine ka tanayi uyu ka janfa ke tuma mina uyi sorla ka sagado de kantige ko jeli ke yusufu ka dolokila kono yiru fala uyi tarasitu nu tunga ke wo me doloki fara de ka boroto ka ni no bla uyi doloki da fala ni yakuba ya mine ko ko non ko ne yusufu ko ma yusufu na tu yusufu don doloki me fara donc doloki ma fara donc en beta wakati namboray angana ne jamay sigi bo anga keta bo hadamadiya la bi anga kete juru noko sigi la mule be hadamade ki bay singa ko mo ba juru ka juru de sigi ngondo fe iseli ngondo fe ibara ngondo fe qur'an fleni ayate qur'an kono sous contrôle de ngakara mo quoi ayate qur'an kono mi naka jangate me ayatu dein kan kono atene kon ta do fofo ta do nyekalande mais ni aya inde kono ala nana droit civil ni droit commercial bonyo kono l'esprit commercial ni ba fe ko famnya ko sebe ibe singata 1804 Napoléon Bonaparte tuma minna ay loi codifiée
pour la première fois ka kɔni kuranɛ de fɔlɔ ka codification gɛrɛ i ma kuranɛ aya no codification de do Europe y'a na dege 1804 Napoléon Bonaparte ale de ye droit administratif créé k'a sɔrɔ a ma sariya kalan tellement que fanga tun nege b'a la donc ale de ko a nana jateminɛ adamaden esprit commercial quoi mɔgɔ min y'a ka foro sɛnɛ a bɛ taa ka ɲɔ feere sugu la esprit commercial t'ale la or mɔgɔ min taara ɲɔ ta burusi kɔnɔna na k'a bɛna feere yan risque ka ca la ale bɛna bin bubaga bɛ don a la ko caman o jɔrɔ fɛn a fila feeretɔ tɛ kelen ye donc 1804 a ye droit civil codifié 1808 droit commercial k'o codifié 1110 ka droit pénal codifié a yɛrɛ taara exil la 1814 a sara exil la yen nɔ 1821 o kuranɛ ko cogo di ya ayyuha allazina amanu iza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubu a ka sigi la n'a ye juru don an ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn a y'a sɛbɛn dɛ saya bɛ yen balo bɛ yen ɲinan bɛ yen jango an ka bi 1000 problème faktubu a y'a sɛbɛn mais a ye aya to fo kana k'a fɔ shartu a y'a gɛlɛya hali maa min naloma ye a ye mɔgɔ wɛrɛ kɛ tutelle quoi mandataire kɛ min b'a sɛbɛn a nɔ la a taara se yɔrɔ dɔ la a ko non illa an takuna tijaratan tudirunaha bainakum fo n'a kɛra jago ye dɛ parce qu'il y a l'esprit commercial ala de bɛ ka nin fɔ jabbar Mohamed bɔra université jumɛn de la université du Mali do wa Sorbonne do wa Cambridge do wa Texas do wa Azhar Sharif do wa non wa bɔra université la dɛ a bɔra Seydina Jibril la ka université de la o la ko fo n'a kɛra jago de ko kuma baasi tɛ a ka o tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ ten e bɛ taa fɛn livrer k'e bɛ jɔ k'i bɛ sɛbɛnni kɛ o la miliyari bɛ ka taa k'e to yan fɛ donc jago bɛ tɛmɛ ten ka sɔrɔ a ma kɛ ni sɛbɛnni ye yan yɔrɔ la n bɛ to yan ka kuma wɛrɛ fɔ i ye kuranɛ ye a ye tiɲɛ détail di mais fɛn min ye contrat ye contrat commercial a ko cogo di aw fu bil uqud a ye contrat a y'a respecter les clauses de contrat entre les deux parties respecter ces clauses là k'a banna jabbar parce que a b'a dɔn ala b'a dɔn jago bɛna se yɔrɔ la a b'a kɛ neti de kan depuis an b'a kɛ faxi kan depuis an b'a kɛ na donc a ko bɛna caya a ko fɔ aw fu dɔrɔn a t'o détail di jabbar ni de ye kuranɛ donc nin de don komi sigi nin ye 13nan de ye n'ala ye si d'an ma an bɛ bɛn a ɲɔgɔnna caman ma arajow ni telew bɛ inshallah an bɛ ɲɔgɔn fɛ inshallah biizinillah n tɛ bɔ yan fɔ n bɛ segin ka foli kurakuraya nali in yɛrɛ ye koba ye nali ye miliyari ye déjà quoi fɛn fɛn y'i sen tan ka na i ye miliyari dɔ don nin kuranɛ ko in na i farisogo physiquement bamakɔ mago ka ca cogoya min na dimanche donya fɛ ka bɛɛ waleɲuman dɔn ala tɔ lansarasiliw kɔfɛ bonyamasegin gafe dɔw dira maa dɔw ma cɛw ani musow u ye cɛsiri min kɛ ni baara in bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na kuranɛ ka don kabin'a sigi fo ka na se bi ma u ye cɛsiri min kɛ a la ka wulikajɔ min kɛ walasa nin baara in bɛ se ka nin fanga in sɔrɔ ka taa ɲɛ cogo min na bonyamasegin kɛra u ye kɛnɛ in kɔnɔ o kɔfɛ an karamɔgɔ an'an ka alimami al-imam Mahmud Dicko ale ye kɛnɛ sɔrɔ o bonya dira a ma fana ka dakurunya fila d'a ma a ye min sɔrɔ k'a fɔ an ye an ka jɛ k'o lamɛn alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin وصحابته البررة الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وقرآن ورحمة الله وبركاته السلام أمي بركة علي كصلي على كرم محمد صلى الله عليه وسلم كالسلام بلاد الانفو كفولي ككرنغنا كنشي أنكرم عوما ananga dina nyimɔgɔw ma ananga jamana ma ba minnu n'olu de bɛ ayiwa dina ko kibaruyaw la ani mɔgɔw ma n'o sera yan cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen na denmisɛnnin ni maakɔrɔba ka bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ in ye kɛnɛ belebele kɛnɛ barikama don kɛnɛ sankɔrɔtalen don kɛnɛ in sigikun yɛrɛ ye min ye n'o ye ka kuranna bonya ka kuranna jansa
an ga sigi ka jira k'a fɔ ala ye fɛnba d'an ma min ye kuranɛ ye o ye fɛnba ye ale bɛ don babu min kɔnɔ n'o ye ka tile kelen k'o kɛrɛnkɛrɛn k'o kɛ a don ye a bɛ don babu min kɔnɔ o ye alakira ye min fɔ sallallahu alayhi wa sallam man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha من غير أن ينقص من أجورهم شيئا ومن سن سنة سيئة فله أو عليه وزرها ووزر من عمل بها من غير أن ينقص من أوزارهم شيئا أو كما قال صلى الله عليه وسلم سنة حسنة دينية أما جيني الله سبحانه كفوكا بكوي كفندو دبو fɛn n'a kun tɛ yen kɔrɔlen nka ɲuman don o ɲuman in ka wuli ka jɔ a sen kan ka kɛ laada ye min bɛ sabati ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan u ka sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka taasi kuranɛ la kuranɛ bonya min ni ala y'a d'an ma k'anw bonya ni kuranɛ ye barisa mando in ka bonya sirilen bɛ fɛn min na o ye kuranɛ ye k'o baara in kɛ ka fara ɲɔgɔn kan o baara in na k'o kɛ hakili jigi ye ka kuranɛ in kanu don hadamadenw na jango k'a dɔn an ka denmisɛnninw na o baara in ye sunna ɲuman ye ni ala sɔnna an b'a jigi k'a fɔ ɲuman don wa ɲuman ni maa min y'a dabɔ e min y'a kɛ i b'a hɛrɛ sɔrɔ maa o maa y'i ladege fo ka diɲɛ wuli a bɛɛ lajɛlen bɛ hɛrɛ in sɔrɔ anw ka kɛ kuranɛ dunkew ye an ka kɛ kuranɛ ka mɔgɔw ye an ni kuranɛ ka dɔrɔkɔ waati bɛɛ lajɛlen hɛrɛ fɛn o fɛn b'an bolo mando in na o y'o de ye maa minnu bɛ kuranɛ in tanga a tabagaw a ye tabagaw de fɔ y'a dɔn kuma in bɛ se ka na ibara wɛrɛ la hafazatul quran o ma fɔ hamalatul quran o de fɔra maa minnu bɛ kuranɛ ta hum ahlullahi wa khassatuhu hamalatul quran alquranɛ tabagaw a bɛ maa minnu bolo a tɛ bin ka minnu to yen o de ye hamalatu ye u haminako don n'a bɛ da n'a bɛ wuli olu ye ala ka maa kɛrɛnkɛrɛnnenw ye olu ye ala ka kɔlɛnw ye ala k'an fara a ka maa kɛrɛnkɛrɛnnenw kan an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ hadi mulayi hadi kɔrɔsi a ye nin baara min n'a y'a ju bɔ an bɛ dugawu k'a ye ala ka si jan d'a ma ya rabbi ala ka si jan d'a ma barika ala y'o di barisa barika de b'a to mɔgɔ bɛ miiri nin n'a ɲɔgɔnna la an bɛ dugawu kɛ fɛn min na o de ye ala ka si jan d'a ma a n'a jɛɲɔgɔnw a n'a baarakɛɲɔgɔnw nin baara in na ya rabbi ala k'u bɛɛ lajɛlen sabati baara in ala k'a kɛ sababu ɲuman ye ka bɛn ni lafiya ni hakilisigi don an ka jamana in na a se bɛ ala ye k'a kɛ ya rabbi ala k'a kɛ ya rabbi ala k'a kɛ alisilamɛw kira mando in kisi wɛrɛ t'an na kisi cogo t'an na ta wɛrɛ t'an na fɛn min n'an ka kan ka minɛ an bolo n'an b'an ta fan dɔn o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi o ye nin kuranɛ in de ye an k'an jija kuranɛ in ala k'a k'an ma hujja ye a kana k'anw ka hujja ye ya rabbi ala k'o k'an ye n'an sigira kuranɛ in kunna an y'a kɔri an y'a bonya kuranɛ in bɛ min ɲini an fɛ baara ni kɛwale la n'a ma kɛ a bɛ kɛ hujja ye ala k'an kisi k'an tanga hujja min bɛ k'an ma gɛlɛya ye sini nka n'an y'a baara k'a sankɔrɔta ni ala jɛna n'a ye a bɛ kɛ hujja ye an ma min b'an tila sini kiyama don ya rabbi ala k'o kɛ ya rabbi ala k'o kɛ ala ka san wɛrɛ jira an na maa o maa se y'a sɔrɔ yan ka dugawu k'a bɛɛ lajɛlen ye hadamadenw haminako ni degunko minnu bɛ maaw dusukun na ala de b'a dɔn maa o maa ni fɛn b'i kun kan a nɔgɔyaba ye ala ye ya rabbi ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye a ka san wɛrɛ jira an na hɛrɛ la a ka anw ka jamana basigi k'a lafiya caya silamɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen k'a basigi k'a lafiyaw caya an ka diinɛ minisiri ka da lɔjura dɔ kan a ma kɛnɛ sɔrɔ nga a ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye a ka secrétaire général ahmad mohamed yahya ale fana ye dakunya fila foli kana se silamɛw ma minisiri tɔgɔ la Muhammad an b'a fo silamɛya foli la n'o ye salam alaikum rahmatullahi wa barakatuhu
anga ministre Cherno Diallo akun kada ka sekena ninka ala ya ka kuma tamala ama se ka kenen soro ko ka ka fulla kan se bema fen a senta ka sekena ni ma anga président au conseil islamique Mahmoud Diko anga dina nyem ko fen be kenen ninka imam Quraishi on est association fen chesri kan baramna ambala kaw presi mo ko ka befo ala ka sara ka here kawi alhamdulillah amba ala kanu ka wali mando ala muya angar ken kenana nin kenam ye ken salmay nin kenam ye ken barkamay ala ma angar ya ala kanu amba wali mando karam go munu na ken ni fenaka ka kuma munu fo ala ka to a famille nyima ala ko dama kenan ni sigirat ka maya kadrullah ka sinsini qur'ane amba don qur'ane jawro ka bon anga karam go ya fo anga président ho conseil islamique ya fotka muna qur'an ni nayam ne ka baraka nay anga jenyeta bala anga jana soroli fena bala bara nunu bela jelen kuncera ni qur'ane kala min tun kera soma ka bara o datige ko do kala an balmake bala keita fe الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الإلحان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان
وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيد وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. Bara nunun bɛɛ lajɛlen bannen an y'an ka kuma galamani tengu an baarakɛ ɲɔgɔn ani an kɔrɔ nin baara in na n'o ye Musa Baba Silla ye a y'a ka nisɔndiya yira kɛnɛ in kɔnɔ. Ustaz kan an b'i fɔ k'i barikada ka Sherifula TV ka jamakulu bɛɛ lajɛlen fo i n'a fɔ yɛrɛ fɔ cogo min na an bɛ Mulaye Hadi ka kɛnɛ kan bi n'o ye kuranɛ kɛnɛ ye an bɛ se k'a fɔ c'est une journée internationale du Coran n'i ye kuranɛ fɔ i ye silamɛya ka caution fɔ n'i ye kuranɛ fɔ i ye silamɛya yɛrɛ fɔ sabu a bɛ silamɛya ka baara bɛɛ lajɛlen ye o ye n'i ye nin baara in lajɛ an nisɔndiyalenba bɛ a kɛnɛ kan sabu ka da ka karamɔgɔ min yɛrɛ ni ale y'a kɛnɛ sindi n'o ye Mulaye Hadi Kureshi ye fo hakiliba de ka k'i la mɔgɔ sɔrɔ i bɛ se ka nin miiriya sɔrɔ ka kuranɛ ka don sigi n'i ko ko kuranɛ ka kɛnɛ k'i b'o sigi i k'a dɔn i ma fɛn to ye silamɛya la i ma fɛn to ye silamɛya dɛmɛni na an bɛ Alahu Taala deli Ala ka kɛ hɛrɛya ye Ala ka kɛ hɛrɛ jamana ye. N bɛ Alahu Taala deli nin kɛnɛ ninnu Ala ka ɲɔgɔn caya ka kuranɛ kalan k'a dɔn ka baara kɛ ni a ye Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen. Ala ka kuranɛ kanu don an dusukun na duwawu minnu kɛra an bɛ Alahu Taala deli Ala ka kɛ basigi ye ka don anw yɛrɛ la ka kɛ basigi ye ka don jamana in na san nataw Ala k'olu fana yira an bɛɛ lajɛlen na. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tinya wilila hangalondi zega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba